kali min kɛ u bɛ ba de ba u bɛ bɔ fa de ko balima fula de do cɛman ni musoman u bɛɛ bɛ fa kelen mais olu tun t'a dɔn k'u bɛ fa kelen u furula ɲɔgɔn ma ka den saba sɔrɔ k'o bɛ cogo di o dɔnnikɛbaw ko nin de ma ko nikahu subuha u bɛ watiw subuha olu bɛ furu ɲɔgɔn ma wagati min olu t'a dɔn u ye ɲɔgɔn jumura min ye u t'a dɔn u ka furu haramuyara ɲɔgɔn ma olu furula ɲɔgɔn ma ŋaniya de kan ko sariya furu de do furu sahalen de do dɔnnikɛbaw ko kafoɲɔgɔnya min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ baasi t'u kan junubu t'u la baasi t'u la u b'a fɔ o de ma ko watiw subuha furu min kɛra u b'a fɔ nikahu subuha kafoɲɔgɔnya min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ foyi t'u kan o la den minnu fana sɔrɔla silamɛya sariya denw de do u fa ye u ka nafagati b'a kan u n'a bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta silamɛya sariya denw de do a dɔnna yɔrɔ min dɔrɔn ko balima fula de do u fɛ fa de o yɔrɔnin kelen de furu bɛ tiɲɛ ka b'u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na furu bɛ tiɲɛ ka guruja ka b'u ni ɲɔgɔn cɛ kafoɲɔgɔnya min tɛmɛna fɛn t'u k'a la den minnu sɔrɔla silamɛya sariya denw de do mais furu in bɛ guruja ka bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ donc nin de y'a sariya ye u b'a fɔ nin ma nikahu subuha ko dɔ ye ɲininkali kɛ ko a bangera olu ye ko min ye ni banni kɛra ka sigi su kɔfɛ dumuniw ka tobi sangasigi k'olu y'a dɔn ko haramu don mais sababu juman b'a to hali n'u ye sangasigi kɛ n'a tɛ mɛn u bolo n'u bɛ cari a k'a fɔ de sababu juman bɛ kɛ n'an b'a to ye sababu ye min bɛ to ko a ka to ye ala ɲɛ siranya yɛrɛ kɔrɔ ala ye ani ala ɲɛ siranya ani ka teliya ka tugu ala ko ka teliya ka tugu ciden ko o de y'a fura ye a ka sira ala ɲɛ tant que i y'a dɔn yɔrɔ min ko nin ye haramu ye i y'a kɛ wagati min k'a sɔrɔ i t'a haramuyalen dɔn junubu t'i ka o la mais a dɔnna yɔrɔ min ko haramu dɔn a fura ye min ye sababu min bɛ bɔ la i ka dan tigɛ ka dɔrɔn ka bɔ la i k'i tigɛ ka bɔ la pewu sababu si t'a la n'o tɛ i ka sira ala ɲɛ k'a fɔ n tun bɛ min na haramu don a dɔnna ko haramu de don n ka bɔ a la joona sani saya k'i sɔrɔ n ka jɔ a la n ka bɔ a la joona o de y'a fura ye ko juman bɛ kɛ sababu ye ka limaniya hakika sɔrɔ ani salafu taabolo a fɔlɔ i ka kalan fa'alam annahu la ilaha illa fa'alam annahu la ilaha illa Allah fastaghfir bi jambika tuma mi Bukhari ni ayata ko babu al-ilmu qabla al-qawli wal amal ayenni aya fo ala ya damina doni de la folo sababu min b'a to hadamaden ka limanew bɛ jidi sababu min b'a to i bɛ salafu ye ka taabolo ta i bɛ kalan de kɛ kala karamɔgɔ ɲumanw bolo u ka ala yiri la nko de y'a to Muhammad ibn al-Wahhab ko salasatu usulu kɔnɔ ko a wajabira mɔgɔ kelen kelen ka ta'allumu arba'in masail i ka masaila naani do fɔlɔ al-ilmu doni min b'i ka fɔlɔ kala i ka ala do kala i ka ciden do ka ciden ka sunna do kala i ka silamɛya ɲuman do nin de bɛ kɛ sababu k'i ka limaniya jidi nin de bɛ kɛ sababu ka sarafu taabolo yiri la n'i bɛ yɔrɔ min hali ni yɛrɛ ma kala ni karamɔgɔ tɛ ɲɔgɔn kan alhamdulillah ala ye nɛɛma ka ɲɛ nin wagati la karamɔgɔ minnu ka waajuli a bɛ kuranna ka wa sunna ala manhaji salafu salih olu ka sitinw ɲini i ka don kɔnɔ
ube ulu ka wajilu be soro sitte munun ka iku ka mogo nyamuno ku ka sutti cima ikase ki ka dina do salafiya be do ni cogo de la iba kala kanjo de ibe fumbe ke salafu e cogo de salafiya kala de aqidaw kala de tawhid kitabu de kala ika aqida kitabu kala ika salafu salu tabulu usulu sunna ika ulu kala nini karamogo te nyogon ka be kitabu sugu kala karamogo munun ka wajulu be salafu ka tabulu ka ika ulu karamogo lamme ko ka wajulu lamme o be ke sababu ye ibe salafiya do ka ke salafiya ka donc salafu pour imbe ke salafu e cogodi nin cogode do ibe kalande ka salafu ka tabulu de kala doni ke baga munun ka wajulu be salafu salihu ka tabulo wajuli ka anu ka mugo nyamra katuma ika o doni ke baga sugu ika ululamme na ya soro yire doni kala fana ika sage kata al ulama wal mawsuqin ahli sunna wal jamaa ka doni ke baga munu ni danna ya buka munu sara munu be balola ibe sage kata doni ke baga ka kitabu de ma hijibiyaw be mun fo awye jamana in kono ya ko an yere ka dori ka ba munun be mali kono mogo ka uluka ewa kuma de mine ka barake nay aka na dori ka ba wore ka kitabu kala uba kanu ka fatawa fo ahli sunna wal jamaa be uba fo mimma ko usulu da'watu salafiyya adoye munye aka sage kata salafu salih woni ahli sunna wal jamaa ka karamo ka kitabu ma usulu da'watu salafiyya ado de ye minye aywa Abdul Salami Barajish aka kitabu dobe usulu da'watu salafiyya abe kotande fo ko salafiyya dawa do o kotande ka dondola annu fo ni tele ya ni ala ya no ya ni donc abo ulu kono minye ahli sunna wal jamaa ka ulama nu ka doni ke bagawuye abe ulu de ni kalande siri nyogona kalandun ka sage kata ahli sunna wal jamaa uka doni ke baga ka sage katu ka kitabuma anu ka kashetu anu ka fatawa masala kata minye ewa bun khaymul jawdi kata shaykhul islam bun taymiya nunuma kata minye ahmad bun hanbali uluka aqida unuka hakilenu ka kitabu kata uluma ay manani ulube ahli sunna wal jamaa be salafiya kasage kata uluka kitabu nuka fatawa uma ulama uli muasirina munye kono ya nyefana kana Muhammad ibn Abdul Wahhab ka kitabuma aka ulufana kala salasatu usul qawaidul ard kasfu subuhati masailu jahiliya kitabu tauhid kasage ka nunu muraja kasage kata nunuma kasage kata aqidatu tahawin nunuma ka awamini aqidatu wasatiya kaulukala sarahu sunna li bahri kaulukala kacha abe sage kata ulu de ma kaulun nyanyini munu nye kalande unya yere ba yere eseka yere bo arabu kana aye sage kata nin kitabu de ma kana ulama uli muasirina an ka wakati ka doni ka ba fara nana kanin ben oyanye Sheikh Muhammad Sheikh Abdul Adil ibn Abdullah Bumbay Sheikh Muhammad ibn Salih Usaymin Sheikh Muhammad Nasir Din Albani Sheikh Salih Fawzan Al-Haidana kacha an ka wakati ka doni ka ba uye nunun fana karamugo bamunu ahli sunna wal jamaa ka karamugo bamunu temena unye nununye uka kitabu kana ka konona bedo ku ka kuma usurunya uye uka kasetu nu ka fatawo nu ka kitabu dilawle una parce que basoro salafu ka karamugo ba folo munun temena ulutumbe kitabu dilaw wakati mi kuraje mimbula doni mimbu ulula ubu sebeni luga minye anunu ubu sebeni bastu minye ka kuma cha ewa chaya ka kuma janya aw fari fonite sisan kam wala ko ibe sigi ko lo jade kanyado lugaw dobu ka kuma wala etese ko lo nyanabo anka ulama wakati ka doni ka ba munun fanan fulenye ulu sige ulu fanaka ko famu ko ka kuma usurunya ko ke arabu kan sempuluye nimbe arabu kan sempululo dro ni be se ki yere bo ni bumbaji nu fana kitabu tawiyake o chogodela minye ewa Sheikh Salih Fawzan ka kitabu dilalenu ka kashetu Sheikh Albani nunu uka kitabu Sheikh Muhammad ibn Salih Usaymin nunu ka kitabu nunu fanan nana salafu salih doni ke baga bamunun temena unye ko ka kitabu muraja ku laje ku dila chogola sisan ka kalando mbese kan nafasura la chogo me kasoro itesege akasage kata uluka kitabuma kasage kata uluka fatawuma uka fatawa ube
bumbaji kam majmu fatawa wa maqalatil mutanawiya abe jijum mugani kobo bunu seminu ka fatawa be majmu fatawa wa rasail muhammad ibn salih uthaymin abe jijum muga ani kononto be jiju saba jiju bi saba ababo abe ulu nyini so sal fawjan ka fatawa be wafu muntaga jiju durudo abe ulu nyini aka gira fatawa be donc aka manhaju fatawa be donc abe sagi katan nunun de makalandew nunun ba ke ku yere irawula ya togo mi kwa katoni ulu taye suruku do ba fe ku ka dude unaka shige ate shiraye ate sunnaye ate salafu katabolo donc abe usulu da'watu salafiyya sarafu kadawa ka lesru dode de ulu be sagi kata dore ki bawo de mamunun temenu nye sunna karamo den ka ba munun temenu nye ube sagi kata ulu de ma wodi atu muqbil alwadi de lakafo akoni yayi mugo be fili kono ko mini nye doni ke baga bawye ka sagi kata doni ke baga baw ma ko mugo yode bila mugo bo de fili la jiya kono tuma mu ye doni ke baga baw ka kuma ku ka kitabu laje ka ko kuma mina ka barake nu ya ku ka kuma sege ka sage kata doni ke baga baw ma de akotuma min mantu nyo bila de o de takhabbatu o de ato be korna filini ewa ka fembe nyaga be nyogona donc ambe min fo pour ka dawatu salafiya ka ke salafiya nu sira nunu be fi hada maden ke salafiya sage kata salafu karamugo ka kitabuma bo ko bara juman be ke sababu ye kila teliya shiratuka an ka risala yere yoro fo ako wa tajri bihim amalahum ako yomal qiyamah do ko jon mu'minu munum be teme shiratuka ko ka bara de be bolenu ye bara nyuma ka alabato a cogo nyuma na ka ciden bato a cogo nyuma na nu ko ala kote de ishe be fenwo fenna kana masumali kawala okay nu ko ciden ko ninka fote de ciden ko ninka kete de o donna ibolo kana masumali ni ya garuli kawala tugo ke jonna ikoke mugo min ka teli ka tugu ala ta ko jiya kono mugo min ka teli ka tugu ciden ta ko jiya kono ulude ka teli siratuka jiya kono de ka teli ya be tugu mi kata ala ta mani ciden ta ani ala bato cogo nyuma cide ewa en ka sira bato cogo nya sunnata cogo nyuma ani bara nyuma ubu bolo jiya cogo mi de e ka bara u de be bolini yesratuka tajri bihim amaluhum mugo ka bara nyuma de be bolani nye siratuka ibe farda munun ibe nafila salu munun ibe nafila sadaqatu munun ibe farda jakka munun bo ibe ala bato ni cide bato mina ni ka tele ka tuma ni ka tele ka ta hera ko numa o de bi tele ya siratuka bon kombalima do ko ale ye sefan ferilay ko ale be jakka bo sefan nunu de wala wa o be jakka bo se nunu de la bon na ya soro se yin marasandisi de abe se un yere fere abu sefan fana fere u fula be marasandisi jakka bu fula bela mais na ya soro se un koni be mara ulu te ewa marasandisi de ulu mara kunye de nu ye sefa min bo sefa min da sefa inde ye marasandisi o de be fere jakka be sefa inde la ni sanyele mana aka sefa hakke min be ani sefa fere la wori hakke min maralembe ni sanyele mana la abe ulu de jakka bo mais ni seyin te marasandisi ulu koni maralen kunye de nku ka sefa de bo ka fere jakka te sew nunu nyere la mais jakka be sefa la mais na ya soro se nunu fana babulo marasandisi ya de la nulu fana chayara ulu fana be fere de komi sefa be fere chogomi u fula be marasandisi ni sanyele mana ba be de jata sewo a sefa ka be jakka bo mo ko ka konyo muso iko furumuso ka bila kata aka somo fe konyo dola ala soso be konyo minna ko be chogodi on na ya soro e ka muso
aka balimaw be kɔɲɔ min kɛ n'u be ala sɔsɔ kɛ e ka muso ye mɔgɔya bonyanen d'u bolo n'a taara ala sɔsɔ min be a be se k'u balala u be ala sɔsɔ in to ye u be n'u ma to ye pewu n'ale kɔni taara n'a b'a kɛ ka kumu fɛ ala sɔsɔ in dɔw be bɔ a fanga la u bolo a bila ka taa ye silamɛya masalaha bɛ nin na i b'a bila a ka taa bon ni yɛrɛ y'a dɔn ni ale taara ala sɔsɔ min bɔ yen a tɛ se ka foyi bɔ a la a tɛ se ka bali hali n'a y'a bali a tɛ foyi ɲa an b'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ n'ale ma taa o bɛ kɛ sinji tigɛ ni mankan ni fitina n'u cɛ lajɛli wɛrɛ bɛ yen kɛ n'a taara n'a y'a sɔrɔ ala sɔsɔlaw bɛ yɔrɔ min ale bɛ se ka taa kɔɲɔ la ka taa yɔrɔ la minnu bɛ u ka mijikinw n'u ka dundu n'u ka ala sɔsɔ la ale t'u ka mɛra n'u tɛ sira la a bɛ taa kɔɲɔ in na n'a ni ala sɔsɔlaw tɛ sira a t'u ka mɛn a bɛ taa n'a n'u tɛ fan kelen a bɛ taa ye pour sinji tugun a n'a ka mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ n'a y'a sɔrɔ n'a taara ye cogo si t'a la ala sɔsɔ min bɛ yen ale tɛ se ka yɛlɛma dɛ wa ala sɔsɔ in fana bɛ k'a ɲɛ de la a tilo b'a la a b'a bɛ mɛn donc nin yɔrɔ la a kana taa a ka taa wagati la ala sɔsɔlaw t'u ka ala sɔsɔ la wagati min dɔrɔn a bɛ foli bilenw ma ka duwawu k'u ye a bɛ sagi mais a kan'u ka ala sɔsɔ wagati in kɔnɔ n'a bɛ kɛ a ɲana ye tant que hakili tɛ se ka bali Sheikh Muhammad ibn Salih Usaimin rahimahullah a ye nin jaabi a ka kitabu kɔnɔ al-liqaw al-babu al-maftuh jiju segina kɔnɔ o fo wagati wɛrɛ n bɛ olu bila wagati wɛrɛ ko dutigi dɔ ko musow bɛ baganw mara bagan marala don a kɛra misiw a kɛra sagaw a kɛra baw ye mais gɛnnikɛ sara musow b'a fɛ dutigi k'o sara mais bagaw ni cɛman de wolola ni bagan in wolola n'a ye cɛman de sɔrɔ e min ye cɛ n'i bɛ u ka gɛnnikɛ fɛn sara e b'o ta n'a ye musoma de sɔrɔ bagantigiw de yɛrɛ b'o ta dɔnnikibaw ko nin ye qararu de nin tɛ bɛn silamɛya sariya la parce que a bɛ se ka kɛ misi den bɛ kɛ cɛma ye misitigi in yɛrɛ lankolon bɛ bɔ a la a bɛ se ka kɛ misi den bɛ kɛ musoma fana ye e b'a kɛ ka a bagangɛn sara i tɛ fɛn sɔrɔ kɛlɛ kɛra nin na cɛw dɔw n'u ka muso ni ɲɔgɔn cɛ a la qararu b'a la donc a tɛ bɛn silamɛya sariya la donc n'i ka min ye i ka muso n'i bɛ se ka a ka baganw gɛn ni sara ye fu i b'a k'a ye fu n'i t'a k'a ye fu i ye hakɛ min sara i ka juru b'i la wagati min n'i mako bɛ i ka nafolo la ko a ka segin ma i ye hakɛ min sara a k'a ta k'i ka juru sara ye n'a bɛ hara ka misi kelen feere a k'a ka misi kelen feere a k'i ka juru sara ye i ka juru sara ye mais cogo min filɛ nin ye ko cɛmanninw ye cɛ ta ye musomanninw minnu sɔrɔla u ye muso ta ye nin ye qararu de nin tɛ bɛn ko min ni saga bali bɛ e bolo k'a bila ka taa dɔ ka saga muso gosi a k'i sara o bɛ cogo di siden ɲa a ye ni haramuya hadisa la a si bili fahali ciden ko min ye bagan cɛman mani ji allawaji ko an kana feere ɲɔgɔn ma parce que bali min filɛ ka taa e ka saga gosi a ye e sara wari min na yala gosili bɛ kɛ den ye ou bien a tɛ kɛ den ye an b'o dɔn a bɛ kɛ cɛman ye ou bien a bɛ kɛ musoman an b'o dɔn a bɛ kɛ kelen ye a bɛ kɛ fila an b'o dɔn ciden ko qararu bɛ nin na a ko a tɛ bɛn donc ka bɛn a kan i ka bali ka tin ka saga gosi
ewa mbi ewa nka sara ninde iben sara ninna cide nyin nimbali ninya haramu de qararu bala nintebbe me don ke bawo yayira nama fuy sarati ama be fe ngo fela ma fuy sarati e ka bali saga jigi dama atara aka saga gosi tanke iye nyuma ya min kai sarati tede saratede iye nyuma ya min kai afana ye fendo takadima konnindo sagala dumunila bashito minadila tanka masarati sarala ma fuy fo atara gosi a yere de komi ye bara nyuma min kai dro ni sonjera ko nim minay ka do saga ma dumuni la bashi tola me akana sarati sarala qararu le do kamunte kamunum den mo ni ka bara librezo kamiram le ka ta dati abi be ka talon ani problem mari mun talon muso be talon samara jani ani problem mari e ka to o ne ka to dati bon ko ni ebe mina un libéré ko ewa mina minye talon ye muso be talon mindo ko ani orobu mani orobu ko ni ko muso ebe kisegi libéré ba minye talon ko ne kabile ali arabu ba wele wala ni fatawa kera don ko bolo ko muso kodo haramudo parce que abese ka muso korota wali chewunye koro e piko awa abese ka chene ka muso koreshe mbese ka kari ise mbese ka jogi bo doni ke ba ko minye kable ali ko adoniye haramu ye muso bolo donc kana to libéré o talo sugu masiri de do ni muso ya do aba ajanya chewunye kura temetau chewuna bem ewa chewunta korota ni e pa janya mi fana bala kataru bala na bora muso koro ko kataru bala donc doni ke ba ko doni muso bolo akana ke atebe silamia sariala mais orobu mun fule ninye marashi orobu mun fule abellaje na ya suru silamon ka marashi orobu silamon yerebe fini jema munun kala konyo muso nibe do na ba ado bashi tola mais na ya suru nasara uta nyugona deru nasara la dege ate daga iko libere bon ni nyemi nyinenka ko laada be ba do bambolo ni banni kera iba sura be euro dollar te euro dollar na be ulu koni fe ni banni kera efe mogo bena ni nyode doni saw kelembe sekana doni saw fura be sekana seko hakke do be sekate mo yereka ubena di ema ko be chogodi nunu nye bidiya uni laada wudo tebbe silamia sariala silamia sariya minke sunnaye banni yorola dumuni tobilende beta kide sallallahu alaihi wasallam tumami jafara nunun fatura mauta takakkelela asanga nana ciden ko isnamu li ali jafara ta'ama fa innahum qad atahum amru yasquluhum an sunni ta'am ako jafara kam mugo aye dumuni tobi kata duma parce que kodo nanuma min bu sukula ka bo dumuni tobila donc ni mugo munun ka banni kero fe kam mugo min fatura mugo in fatulen juere ka kusukula ciden ko awde ka dumuni tobi kata udima parce que sukula len o tese ka dumuni tobi sunna yen ninde sigi nyogo imbetani dumuni tobi lende dumuni min seko be niya a tobi ka du kono minando bo ikata di banni kera yorome ukatu mais minye katani woriye ko do wori ube minye katani nyonwiye o te sunna kono o te sariya kono lesiri tola ciden tilala madina tamaro tumbeo ukabalo tunye tamaro ye atumbe alikama utumbe ukabalo tunye ulude me yala della kasabate hadisa kelen konowa ko ciden tilela ko ni banni kera yoromi mugo ni tamaro beta
tamaro saw kele tamaro saw fula yala sabatiraba do tarani alikama parce que jakatil fitri tumbe bo balo munun na cide nyofo ya sorbe balo munun do jakatil fitri tumbe do ulula ni eska sabatira ko baniro la balo dola kele mogo no tumbe ta baniro la kadi banni kera min fe kadi mawa ama sabati sebo bolo ama sabati tabina bolo ama sabati tabina bolo salafu salihun ni ko sugu masabati bolo ko ni banni keri fe beta wori dima ama sabati ko ni banni keri fe beta nyota ka dima ama sabati bolo nimbe sunna kono o yeddumuni de mi anka ko munu fulen nunu nye bidia de lesritu la dina kono et puis iu tigi bila bara de la parce que ciiden ko dumuni de ka duma ko do nanuma min busugula dumuni tobila mais ni etara balo etara ni nyo kise ka duma abu bila nuna fo ka nyo ni susude ka nyo indila de ka tobi de etaru bila bara yere de la awa min fana ye wori duma fana etaru bila bara de la parce que do ni fentu yere ko awa nu ko jama ka cari abe famu mais ni awu nana ni do wori ya dunuma uko jama ka sari ubafu ayen nununye awu yere ma ke mugo nana ni minye fana banno ko fana tobe mugo ko du awa yere de fule kata nunun tila wuri yere nyogonje e yu bila bara de la kile awa doni ke ba ko munun fule ninye fana e tara ni nyode e tara ni wori de ubake ka dumunu min tobe e ka nyoyi mbake ka dumunu min tobe saga sigila sanga sigi ye bide ube bidate e ka nyoyi de kera tobe rai yu deme bidala ubu mu deme yu deme bidala ni eye de wori duma wori inde tara do bagaw na ka faga wori inde tara do dumunu la ka tobi mogo bake ka du sokono yu deme bidani haramu la ube mu deme yu deme donc don ke ba ko tebbe banni kera yoro me ko betani wori wiye ko do wori lesri tala haramu do bidiya do ay waye mogo deme bidani haramu de la ay wa ayo mogo bila bara de la fana nyotigu bo chokola sunna ye minye dumuni de be tobi kata duma na ya suru tigi fana usumu sugula ube utigin shebu ye dumunu bu boloye ube se ko ka dumuni tobi hari na matani dumuni kiden ko de innahum qad atahum amru yasghuluhum an sunni tam sine sugula le faraka oda to bunu muslimin ko rahimahullah akoni mugo min ka su banni ma sugula do dumuni tobi to tigila mugo ataw ka kata dumuni do tigima parce que ko mugo do be u kam mugo do be na banna yiro be ni sonjare otewa imanya maria ko kata dumuni dumawo dumuni beta dimni ma cide nya farakare nin kam mugo banni juera ka ya toro ya dego fo ka sugula te ka dumuni tobi akwa kata di odema ne do be yire ulu be ni sonjanu kam mugo ewa banni yire de dumuni ko te ulu talaw dumuni fora punde do kama ala ka famu dama an ko marasandisi da valeri de bebo na ya soro marasandisi de do ni sanyele manai ka se ni ka se fa nu beye marasandisi de ubu valeri de laje ubu fere primina ibo de jate wori je min be bolo ka jakabola so bon ko do ko ale muso jigina den da falen bana abe vitri de kono kalo wolon fura muso jigina den be vitri kono be se ka den kundi kewa don ko ko ni na nyogonaw abe se ka bila ni ala ya ke den nyuma bora vitri kono aba den kundi ke na ya sura la kan kisi fana amma se ka kisi ka bo vitri kono donc to be douala ni se bawye abe den kundi saka faay abe ko abe kasanke salli be ka kambeta sudo silama kabur sola subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk kalimin ke ube bade ba ube be fade ko balima fula de do cemani musoma u bebe fakile me wulu tunta do ku be fakile u furla nyuguma ka den saba soro ko be chogodi
don ke ba ko ninde ma kon nikahu subha ube wati subha ulu be furu nyogo ma wati mi ulu taro ye nyogo jumura miye utaro ka furu haramu yara nyogo ma ulu furu la nyogo ma ngania de ka ko sariya furu de do furu sahalende do don ke ba ko kafo nyogo nya min temena nu nyogo je basi tuka junubu tula basi tula uba fo de ma ko wati subha furu fana furu min kera ba fo nikahu subha ka fo nyogo min temeno nyogo je foitu ka ala dem munun fana sorola silamiya sariya deunde do ufaye ukanna fakati baka una be nyogo ntieta silamiya sariya deunde do adonna yoro mi doro ko balima fula de do fe pa de yoro nin kele de furu be tinya kabunu nyogo nti ube fara ka bo nyogo na furu be tinya ka gurja ka bo ni nyogo nche ka fo nyogo min temena fentu kala de munun sorola silamiya sariya deunde do me furu imbe gurja ka bo uni nyogo nche donc ninde ya sariya ba fo ni man nikahu subha ko doye ñininkali ke ko a bangera ulu ye ko min ye ni banni kera ka sigi suu kofe dumunu ka tobi sanga sigi kulu ya do ko haramu do me sababu juman ba to hari nu ye sanga sigi ke naate me u bolo nu be cari aka fore sababu juman be ke namba to ye sababu ye min be to ko aka to ye alanya siranya